b'a fɔ ko aw sanbɛ sanbɛ awɔ aw sanbɛ ka da kan bi ye san 2020 Pentecôte selidon de ye. Pentecôte ye Batiseli kɛli tile 50 ye. I ko an b'a kalama n'i y'a mɛn ko Pentecôte tile 50 ko don. Pentecôte ye ko ba ye église ko kɛlen na. O don na an a fɔ o don ɲɔgɔnna la ni Senu jiginna Yesu dannabaw lajɛlen kan Jérusalem. O de kosɔn bi n b'a fɛ ka kuma ta fɛn min kan o ye ni Senu la Batiseli ko ye. Ka batise ni Senu la. Ni an ko ka batise ni Senu la, n'an bɛ Ala ka kuma sɛgɛsɛgɛ ka daminɛ layidu kɔrɔ la fo ka se layidu kura la, nin ko tun sudala hali ka sɔrɔ a kɛra église daminɛ waati la san o san ni Batiseli tile 50 bɛ se Pentecôte seli bɛ kɛ. Ni an bɛ layidu kɔrɔ lajɛ, an bɛ kiraya sɔrɔ ye nin biɲɔgɔndon ko la. Joël sura 2 verset 28 ani 29 na a sɛbɛnnen bɛ yen ko o kow tɛmɛnen kɔ ne na ne ni jigin adamadenw bɛɛ kan. Aw denkɛw ni aw denmusow na kiraya kɛ, aw ka cɛkɔrɔbaw na suguw kɛ, aw ka kamalenw na yelifɛnw ye. O don na ne na ne ni jigin hali jɔnkɛw ni jɔnmusow kan. Aw hakili ka to kumasen dɔ la yan min bɛ se ka an dɛmɛ ɲininkali jaabi la. Ɲininkali min filɛ nin ye, n'a fɔra ko ka batise ni Senu la, a kɔrɔ ye di? Hakɛto ka batise Ala ni Senu la wala ka batise ni la, a kumasen kɔrɔ ye di? Ka da kan fɛn caman bɛ fɔ ka ɲɛsin a ma. Nka kumasen dɔ fɔra yan, n b'a fɛ aw ka hakili to o la ko ne na ne ni jigin adamadenw bɛɛ kan, ka ne ni jigin. Ala bɛ ka kuma kira Joël da la. Ni an bɛ na layidu kura kɔnɔ, an bɛ yɔrɔ dama dɔw fana sɔrɔ minnu kumana biɲɔgɔndon ko la. K'a fɔ siga t'a la don dɔ Yesu Krista dannabaw u bɛna batise Ala ni la. A misali dɔw ye Matthieu sura 3 verset 11, Marka sura 1 verset 8, Luka sura 3 verset 16. Ni an bɛ nin yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kalan, an bɛ bɔ a kalama ko a bɛ fɔ ko kalandenw bɛna batise ni Senu la, walima u bɛna batise ni Senu ani tasuma la. Tasuma la batiseli tɛ Adama batiseli ye. Nka nin kuma fɔra yan, aw bɛna batise ni Senu la, wala aw bɛna batise ni Senu ni tasuma la. Tasuma in tugun cogo ni Senu la ka kɛ ni kan sɛbɛ cogo ye, o b'an dɛmɛ k'a faamu ko tasuma la batiseli tɛ Adama batiseli ye. Tasuma min ko fɔra yan, a bɛ tali kɛ ni Senu ka baara la dannaba kelen kelenna ka ɲɛnamaya la. Ale de bɛ jurumu jeni ka bɔ dannaba ka ɲɛnamaya la. Ale de bɛ dannaba dɛmɛ a ka ɲɛnamaya ka bɔ Krista sago fɛ ka taa fɛ. Ale de bɛ fɛn o fɛn bɛ ne ni e ka ɲɛnamaya la minnu tɛ bɛn Ala sago ma, o tɛ bɛn Ala ka senumaya ma, ni Senu ka baara ye ka olu jeni ka bɔ ye. O de la aw na batise ni Senu la, wala aw na batise ni Senu ani tasuma la. O de bɛ fɔ. Nin yɔrɔw la layidu kura la, an bɛ bɔ a kalama ko ka ni Senu la batiseli sɔrɔ kumasen min fɔra yan ka aw batise ni Senu la. Nka an ka faamu, nin yɔrɔw bɛɛ la n'i b'a kalan, nin batiseli bɛ kɛ Yesu de fɛ. Yohana batiselikɛla y'a fɔ ka jɛya, dɔ bɛ na ne kɔ, hali ne man kan ka majigi k'a ka samarajuru foni, ale de na aw batise ni Senu la. Ne Yohana kɔni bɛ aw batise ji la k'a jira ko aw nimisira. Nka min ka bon ne ye, Yesu Krista, a ka tɛmɛ Yesu Krista ma, o de bɛ na aw batise ni Senu la. A b'an dɛmɛ, aw minnu bɛ k'an filɛ k'an lamɛn, ko ni mɔgɔ dɔ ko i ma na ne b'i batise ni la, a ye na an b'aw batise ni Senu la. Aw kana to aw ka lafili. Ka da kan Ala ka kuma jɛlen b'a fɔ an ye nin batiseli a bɛ kɛ Yesu fɛ. I bɛ fɛn dɔ ye Samarikaw ka tobili la,
a fɔra ko olu ma ni senu la batiseli sɔrɔ fo kalandenw de nana ka bolo da u kan i b'o ye k'o kɛra samarikaw de ka ni la batiseli la a kɛra ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye aw k'a faamu ko samarikaw y'u dama jɛkulu ye yawutu 100% tɛ kilancɛ ye yawutu ye kilancɛ ye siya wɛrɛ ye ka da o de kan olu ka ni senu sɔrɔli la i b'a ye ko a kɛra nin cogo la kalandenw nana ka bolo da u kan ni a bɔra o la an k'a faamu a ka to an hakili la ni la batiseli a bɛ kɛ Yesu de fɛ pasteur t'a kɛ diacre t'a kɛ diaconesse t'a kɛ o kɔrɔ église baarakɛla cɛman wala musoman o t'a kɛ baa ye i tɔgɔ bonyana cogo o cogo église kɔnɔ ka na i yɛrɛ lafili k'a fɔ ko a ye na ne b'aw baptiser ni senu la a bɛ kɛ Yesu de fɛ Yohana baptiselikɛla y'a fɔ siɲɛ caman ka segin a kan ni an y'o fɔ an bɛ an yɛrɛ ɲininka sisan ni la batiseli kɔrɔ ye di ni la batiseli kɔrɔ ye di an ye yɔrɔ minnu fɔ tan ni an bɛ olu sɛgɛsɛgɛ kumasen dɔw de bɛ fɔ ye minnu b'an dɛmɛ k'a faamu ni la batiseli kɔrɔ min b'a la fɔlɔ Joël sura 2 verset 28 ani 29 la a fɔra ko ne na ne ni jigin aw kan ka ni jigin aw kan ala ni senu jiginni aw kan Joël sura 2 verset 28 ani 29 ni an bɛ kɛwalew sura 2 verset 2 ani 3 n'an an b'o lajɛ a sɛbɛnlen bɛ ko u ye nɛnkun dɔw ye i ko tasuma manaw olu tilara ka sigi danaba bɛɛ kelen kelen kun a bɛ komi ni senu tasuma ma bisigi o sigila danabaw kelen kelen kun yan ka ni senu sigi u kun kɛwalew sura 10 verset 44 la ka Pierre to kuma la a sɛbɛnlen bɛ ka Pierre to kuma la ni senu jiginna o kuma lamɛnbaaw kan yan tuguni ni senu jiginna u kan layidu min taara ka aw bɛna baptiser ni senu la a kuma bɛ ka fɛsɛfɛsɛ tan ni senu jiginna kuma lamɛnbaaw kan kɛwalew sura 11 verset 15 ani 16 o bɛ a ko jɛya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ ni an bɛ kɛwalew sura 11 verset 15 ani 16 kalan a sɛbɛnlen bɛ ka ne to kuma la u fɛ ni senu jiginna u kan i ko a jiginna an kan fɔlɔ cogo min na ne hakili jiginna matigi ka kuma fɔlen na ko Yohana ye batiseli kɛ ji la nka aw na batise ni senu de la hakili jigin bɛ ka kɛ min kɛra tan minnu bɛ wele ala dɔnbali wala siya wɛrɛ mɔgɔw les païens olu ka ni senu sɔrɔli a kɛra i n'a fɔ min kɛra Pentecôte don ka da ka Pentecôte don na mɔgɔ minnu tun bɛ yen u caman ye yahudiyaw ye yahutu tubilenw olu caman tun y'o ye o de y'a to dɔw b'a jate ko Pentecôte don église dayɛlɛnna yahutuw ye ko n'i bɛ taa ɲɛ kɔfɛ église dayɛlɛnna samarikaw ye ko yan sisan église dayɛlɛnna aladɔnbaliw ye minnu bɛ wele ko siya wɛrɛw nka olu ka ni senu sɔrɔli kɛra i n'a fɔ Pentecôte don o de la a sɛbɛnlen bɛ yen ka ne to kuma la u fɛ ni senu jiginna u kan i ko a jiginna an kan fɔlɔ cogo min na ne hakili jiginna matigi ka kuma fɔlen na ko Yohana ye batiseli kɛ ji la nka aw na batise ni senu de la ni an bɛ kumaw fara ɲɔgɔn kan ka halisa ka an yɛrɛ ɲininka ni senu la batiseli mun de don ni senu la batiseli a kɔrɔ an bɛ bɔ fɛn min kalama ni senu la batiseli ye ni senu jiginni ye danaba kan i n'a fɔ an ye yɔrɔ minnu kalan u b'a fɔ cogo min na nka an bɛ se k'a fɔ cogo wɛrɛ min na o ye nin ye ni senu sɔrɔli danaba fɛ ka sigi danaba ka ɲɛnɛmaya la o ye ni senu la batiseli ye an bɛ se k'a fɔ fana ni senu la batiseli tɛ dɔwɛrɛ ye ni senu sigili danaba kɔnɔ bada ka kɛ ni Yesu yɛrɛ ka layidu ye a ye layidu min ta Yohana sura 14 verset 15 ka se 17 ma ni ne taara ne fa ye layidu min ta ne bɛna o dafa aw ye ni senu min ye tiɲɛ ni ye o bɛna aw kan a bɛ aw fɛ nka a bɛna to aw fɛ a bɛna kɛ aw kɔnɔ bada diɲɛ t'a ye u t'a dɔn nka aw kɔni b'a dɔn a bɛna to aw fɛ bada o bɛ kalan min di an ma ni senu la batiseli ye ni senu kɛli ye ka sigi danaba ka ɲɛnɛmaya la bada a ti don ka bɔ kɛ layidu kɔrɔ la ni senu tun bɛ don ka bɔ kɛ mɔgɔw la
ala be u ɲɛna tɔmɔ baara dɔ kama ni senu bɛ di u ma u b'o baara kɛ ni o baara banna ni senu bɛ u bila wala n'u ye kanbilali kɛ u ye jurumu dɔ kɛ ni senu bɛ u bila nga layidu kura la a bɛ sigi danabaw fɛ a bɛ to u fɛ bada bada o ye Yesu Krista ka layidu ye ani siga t'a la o layidu dafara o la ni senu la batiseli ye ni senu sigili ye daraba kɔnɔ bada bada o bɛ a jira ko an kɛra Krista ta ye sɛbɛ la ka da kan ni an bɛ Romains sura 8 verset 9 kalan ni Krista ni tɛ min kɔnɔ o tigi tɛ Krista ta ye ni Krista ni tɛ min kɔnɔ o tigi tɛ Krista ta ye o b'a jira ko tiɲɛ na n'i ye Krista ta ye sɛbɛ la ala ni senu sigilen bɛ e kɔnɔ i batisera ala ni senu la a nana ka sigi e kɔnɔ ka e ka ɲɛnamaya kɛ a sigiyɔrɔ ye bada bada an hakili ka t'o la mɔgɔ kana an lafili na ne b'i batise ni senu la ani e kɛra Krista ta ye da la ko ni senu bɛ e kɔnɔ ani fana b'a fɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka min fana faamu ni senu la batiseli a bɛ fanga di danabaa de ma ka kɛ Krista seere ye o de la Yesu Krista tun ye nin fɔ a ka kalandenw ye aw kana yɔrɔ janya Jerusalem la ne ye n fa ka layidu min ko fɔ aw ye bi kɔ tile dama o bɛna kɛ o bɛna dafa a y'o fɔ ye ka ɲɛsin Pentecôte ma i n'a fɔ tile 10 nin kuma kɔfɛ Pentecôte seli kɛra o danabaw ni senu nana olu kan anw minnu bɛ danaya kɛ Yesu Krista la bi an bɛ danaya kɛ ni senu bɛna sigi anw ka ɲɛnamaya la bada bada ani a bɛ cogo di anw ma ka kɛ Yesu Krista seere ye ne ka ɲininkali ye nin ye ne ko e ye Krista seere ye sɛbɛ la wa e bɛ ka Krista seereya in kɛ cogo di i bɛ ka Krista seereya kɛ cogo di yala i ye a seere ye o bɛna taa i batisera ni senu la walasa ka kɛ a seere ye nin danabaw layidu taara minnu ye tan u batisera ni senu la tuma min na a fɔra k'u bɛ kɛ Krista seere ye ani siga t'a la o dafara Jerusalem Jude Samari fo ka taa se dugukolo danbɛ ma ka kuma kuncɛ i ye Krista ta ye sɛbɛ la wa i y'a sɛgɛsɛgɛ ka jɛya la ko i tubila sɛbɛ la ala ni senu nana ka sigi i kɔnɔ i batisera ala ni senu la i dara o la sɛbɛ la wa yala i bɛ ka Krista seereya kɛ sɛbɛ la wa i b'a ye ni denɲɛrɛnin bangena du kɔnɔ a bɛ dɔn cogo min fɛ kasikan bɛ bɔ k'a jira k'a fɔ a nana diɲɛ la a bɔra yɔrɔ dɔ la a nana diɲɛ kɔnɔ a bɛ dɔn kasikan fɛ i fana ka ni la batiseli a ka kan ka dɔn i taama cogo fɛ i ka ɲɛnamaya cogo fɛ jango i tɛ se ka i da tugu i ka Yesu ko kan i ka kan ka Yesu Krista seereya kɛ ka Yesu Krista cogoya jira a bɛ se ka kɛ dala kuma fɛ a bɛ se ka kɛ jigo fɛ nka i tɛ se ka to ka fɔ ne tɛ ka Yesu seereya kɛ cogo si la i b'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ala ka aw dɛmɛ n bɛ segin a kan aw sanbɛ ka da kan bi ye Pentecôte don ye ala ni senu jiginna danabaw ka église daminɛ na cogo min na a jiginna yahudiw kan a jiginna samarikaw kan a jiginna minnu bɛ wele ko ala dɔnbaliw a jiginna olu kan anw minnu ye danaya kɛ o cidenw bolo ani seere wɛrɛw bolo ala ni sigilen bɛ an kɔnɔ Krista ni tɛ min kɔnɔ o tigi tɛ Krista ta ye n'i ye Krista ta ye Krista ni bɛ i kɔnɔ i batisera Krista ni la wa i ka kan ka kɛ a seere ye ala ka duba an ye